foli tanni an bɛ o lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma aw balimakɛ Elmasi Cam Mali actif bi su in na an bɛna babu min kan o de ye carte ɲinako ye i n'a fɔ assise minnu daminɛra ni o kun cɛra bi tile 4 kɔfɛ donc lase dɔw kɛra o lase kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko carte ɲina ko a bɛna suspendu donc a suspension ko kuma fɔra a balila mɔgɔ caman na hali n'a sɔrɔ ni mɔgɔ caman ka laɲini kun don waati dɔ la donc walasa an ka se ka masala o ko kan an ye bolo bila an balimamuso dɔ ma Kiseri ni ale sigilen bɛ Faransi n'ale sigilen bɛ Faransi donc olu yɛrɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko an ka maliyɛnw la carte ɲinako ka gɛlɛya min na kɛ ma ala dɔrɔn de b'a dɔn caman ka baarako tiɲɛna carte ɲinako sababu la caman siyɔrɔ taara carte ɲinako dɔw ka bɔ ka na bɔ u mansaw la u ka jamanaw kɔnɔna la a bɛɛ gɛlɛyara ala ni carte ɲina sababu fo kana kɛ gɛlɛya belebeleba ye hali an ka ba Maliba yɛrɛ kɔnɔna la concours kow la ani mɔgɔ ka papier caman ɲɛnabɔli ko la n'o gulonna carte ɲina la carte ɲina sɔrɔli ka gɛlɛn walasa ka babu o kan an ni Kiseri an bɛna masalo la dɔɔni Kiseri ni su bonsoir Cham isomɔgɔw ayiwa ti folikan jumɛn bolo ka lase an filɛbagaw ma san'an ka don babu kɔnɔna la an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yani an k'olu fo an bɛ aw yɛrɛ fo fɔlɔ parce que n'i ye ɲɛ yan c'est grâce à donc an b'i yɛrɛ fo k'i barika da ka tila ka bɛɛ fo tout simplement minnu bɛ k'u ka porte jeni k'a lajɛ an ka foli b'a bɛɛ ayiwa tigida jaguraga Kiseri i yɛrɛ ye kibaruya minnu lasera Sulemani fɛ ni ale bɛ fisiko la kuma ale y'a maa dɔ ye donc a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko carte ɲina ko a suspendra maa caman ɲagarila e yɛrɛ ye mun de faamu o déclaration min kɛra e ye mun de faamuya la au fait Cham sani an ka n'i ko carte ɲina ne tɛ se k'an da don o la fɔlɔ ka sɔrɔ n m'a fɔ mɔgɔw ye mun ye carte ɲina ye fɔlɔ Cham carte ɲina ye numéro d'identification nationale de ye numéro dɔ de kelen kelenna bɛɛ lajɛlen u kelen bɛ ka numéro de k'an bɛɛ lajɛlen na i b'a fɔ tubabula bɛ cogo min na bon o numéro in o de kuntilenna yɛrɛ de bɛ wele ko carte ɲina bon carte ɲina yanni ne ka da don a kuma la o y'a sɔrɔ mɔgɔw y'a kɛlɛ daminɛ dɔw y'a daminɛ dɔw tugur'u la an bɛ ka taa donc n tɛ se k'an da don a kuma na ka sɔrɔ an ma carte ɲina yɛrɛ tigiw fo n'o ye Tapa Kontew ni Samba Gassama ani Keita collectif n'importe président ni hakili b'a la sa en 2016 olu de taara ka taa consulat minɛ nin carte ɲina ko problème ye hakilina jigin donc n tɛ se k'an da don a kuma na ka sɔrɔ an m'u fo parce que olu de ye risque ta pour que ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ donc n'i y'a ye ala ko yɛrɛ sera ka évoluer dɔɔni c'est grâce à eux o bɔlen kɔfɛ sani an ka taga an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko u ka propagande dabila quoi propagande u k'a kɛ mɔgɔ tɔw ma mais n'u y'a kɛ malien de l'extérieur la tɔɲɔ barika ka bon u ko carte ɲina suspendra Cham c'est que de la propagande et de la manipulation parce que carte ɲina yɛrɛ a tɛ dilan tugun yɛrɛ mɔgɔw minnu tɛ fɛn kalama la a tɛ dilan tugun depuis 2015-16 carte ɲina tɛ dilan i bɛ taga fichier de bɛ d'i ma o fichier in fɛn bɛɛ bɛ kɛ n'o de i m'a faamu wa donc nin ye dɔrɔn komi kuma min mɔgɔw tulo ye o de bɛ fɔ mais en réalité a kumana de maa ma fɛn fɔ quoi au fait comme yɛrɛ b'a dɔn politique mɔgɔ à chaque fois pour se rendre populaire pour faire leur show à chaque fois ils sont obligés ka don manipulation et propagande kɔnɔ donc u filɛ dynamique de kɔnɔ sinon la carte ɲina ne se fabrique pas a tɛ dilan depuis 2015-2016 fo kana bila bi la a tɛ dilan yaya bon en même temps pour que ale sigilen ka kuma dɔrɔn ko parce que ko a bɛ fonction min na ko n kumana nafa foyi t'o la hali ni n t'a dɔn n bɛ n'a f'i ɲɛna ministère malien de l'extérieur y'a fɔ barika tɛ kuma na en tant que u ma décret de ta décret ministériel de ta k'a ko bɔ yen nɔ ou bien ka taga loi ta assemblée kɔnɔ donc a ye kuma min fɔ n'a aucune valeur à nos yeux quoi tout simplement valeur tɛ kuma in na du tout parce que ça n'a aucun sens kɔrɔ t'a la quoi carte ɲina a dilanni suspendra depuis 2015-16 e bɛ n'a fɔ anw ɲɛna ko carte ɲina suspendra o y'a sɔrɔ ko min bɛ depuis 2015-16 donc anw yɛrɛ bolo ko kura t'o ye o ko kɔrɔ de ye et ça n'a aucune valeur tout simplement
ايوه انا فوق كنا كلهم هنا لا شيء كده ما لا كده انا لا قاعد كده انا لا قاعد كده كده يا مصر ما كده كده ما كده اي كده ولا ما كده كده